Wa fo yiri ma ko foroko faraka bɛɛ latigɛla ka ko nafolo yiri tiɲɛ don nafolo yiri don mais fo i b'a lɔn a bɛ se ka mun de kɛ a bɛ se ka mun de ta la i bɛ sɔrɔ ka lɔn sa ka lɔn ko nafolo yiri le f'i b'a lɔn a bɛ se ka siribu kan cogo a bɛ se k'i nafa cogo di f'i b'a lɔn a bɛ ko nafolo yiri le tiɲɛ don nafolo yiri don c'est comme tu as kuma mangoro la dɔn kan c'est vrai nafolo yiri don mais f'i b'a lɔn de ka kɛ baara lɔn ka sɔrɔ ka kuma kan o le ko n kun ba ne wusa ba yiri tigi n m'a fɔ ma dɔrɔn n b'a fɔ ma ko n ko yiri kan n bɛ bɔ da d'i ma i bɛ fɛn dɔ ka taga ta n'i y'a kɛ a bɛ kɛ hakilika y'i bolo tiɲɛ don ne kuma min ka foroko fara kan bɛnbaw barika la tigɛ fila bɛ dugu la n bɛnbaw ye n bɛna min d'a ma foroko faraka kan hakilika la a tɛ ci a tɛ yɛlɛma k'a d'i ma n'i y'a kɛ i bɛ fɛn dɔ y'a la ne t'a bɔla a bolo a ye ba miɲɛ nin ne bɛ k'a d'i ma ne b'a kɛ n yɛrɛ de dɛ foroko faraka kuru 7 ɲini n'i y'a kuru 7 sɔrɔ mɛ a tɛ ɲa min kɔ f'i ye misi nɔnɔ le ɲini nɔnɔ kɛnɛ ne kanja tɛ se nɔnɔ fɛngɛ olu si tɛ se nisi nɔnɔ kɛnɛ de bɛ ɲini n'i ye nisi nɔnɔ kɛnɛ sɔrɔ n'i ye nɔnɔ kɛnɛ sɔrɔ i bɛ foroko faraka kuru 7 ɲini n'i y'a kuru 7 ɲini taa wɛrɛ la i bɛ taa nisi nɔnɔ san a ɲagamina a ma ɲagami e t'a foyi to la taa nisi nɔnɔ san n'i ye nisi nɔnɔ san a sanni kɔfɛ i jija i bɛ ji k'a kan n'i ye nisi nɔnɔ mɛ demi sɔrɔ i bɛ n'a k'a kan i b'a sigi ta kan i b'a tobi a tobi na n'a mɔnna lɔfɛn dɔ sanfɛ i bɛ to ka ni kɔni i ka nafolo sɔrɔli hɛrɛ tɔgɔ ye lɔfɛn dɔ sanfɛ i bɛ to ka ni kɔni i ka miliyɔn n'i ka miliyari sɔrɔ tɔgɔ ye lɔfɛn dɔ sanfɛ i bɛ to ka ni kɔni i ka sutura ɲajumafa tɔgɔ ye c'est à dire tile 7 kɛ nin kan sɔgɔma ni wula fɛ su 7 tile 7 kɛ nin kan k'i to nin ko la foroko faraka kuru 7 ka nisi nɔnɔ ɲimi ka k'a kan ka ji k'a kan nisi nɔnɔ demi k'a kan ka sigi ta kan n'a mɔnna a mɔni kɔfɛ i b'a tobi a tobini kɔfɛ i bɛ to ka nin kɛ i ko nin na sɔgɔma ni wula fɛ fo tile 7 i sa faamuna i bɛ nɔnɔ k'a kan i bɛ lɔfɛn dɔ sanfɛ ka to ka nin ko sɔgɔma fo tile 7 n balima cɛmamuso n'i ye nin ko i la waati n'i wulila fajiri seli la n'i bala fajiri ko la ka nin ko ka nin continuer fo su 7 tile 7 kɔnɔna na n m'a fɔ i tɛna mɔgɔ si lɔrɔ i bɛna ala n'a cila lɔrɔ ye parce que can bɛ na n'i ye nin kɛ i bɛ nafa sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ ka bɔda sɔrɔ ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ i yɛrɛ miiri a tɛ hɛrɛ min kan o de bɛ foroko faraka kuru 7 ani misi nɔnɔ ale ni kuma nafolo ka sigi ka ji k'a kan ka sigi ta kan ka tugu n'a mɔnna to ka nin ko i la waati sɔgɔma ni wulila i bɛ nin ko fajiri seli waati o bɔda kiri ala b'a d'i ma o gɛrɛsɛgɛ kiri ala b'a d'i ma a ye fɛn fɛn bɛna nin so Safada TV kan a bɛna médiaw kan a y'a ta a y'a partager a ye hinɛ a ye sigi ɲɔgɔn la n'a man di dɛ a partager a di sigiɲɔgɔn bɛ nin kɛ n'o y'a kɛ o bɛna fɛn dɔ y'a la o de sɔn waati b'a fɔ an k'a partager et commenter n'ala sɔnna ma a bɛna fɛn dɔw y'a la kabako fɛn mun de i b'a ta k'i yɛrɛ nafa n'a ye n ko ma n ko yada tɛ kafa tɛ a dila ma i ka i taga ta ka fɛn dɔ k'a kɔnɔ ka bɔ nɔgɔ la ka fɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na ka lɔn k'a fɔ ko can bɛ lɔn na k'an dɔ bɛ ka ta ka baaraw kɛ n'a ye ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na nka cɛw ko muso ye fɛn fɛn bɛna kɛ ala y'a jaabi dɔ ala k'an diya n'a ye ka tila k'an ba fɔ an ba saba fo mun y'an ala an ka fɔ an ba mun y'an bange ala ka hinɛ dɔw la ala ka min b'an kan ala k'olu ɲɛ kɔrɔ k'an profiter nin yɔrɔ nin na o b'a fɔ yiri dɔ ma ko soro yiri ɲini cɛ ko muso de bɛ ka siri b'u kan pewu ka siri ta ka b'u kan pewu i b'a fɛ siri de b'u kan c'est à dire k'i bɔ siri hokumu kɔnɔ siri kana lajɛ kan tuguni ka siri b'u kan pewu i jija soro yiri ɲini n'i ye soro yiri sɔrɔ soro yiri kuru 3 ɲini min ye cɛ ye soro yiri kuru 4 ɲini min ye muso ye i bɛ sɛfan den kelen pewu ɲini k'a la soro yiri sanfɛ n'i y'a la soro yiri sanfɛ a lanni kɔfɛ a sanfɛ ka ma pewu i b'a tobi n'a mɔnna a mɔnni kɔfɛ i bɛ to k'a ko i b'a min i bɛ sɛfan nin wɔrɔn k'a domini hamina ko tɔgɔ ye e s'a faamuna i bɛ soro yiri ɲini soro yiri kuru 3 ni cɛ de bɛ soro yiri kuru 4 ni muso de bɛ ka sɛfan la sanfɛ k'a tobi n'a mɔnna i bɛ sɛfan wɔrɔn k'a domini hamina ko tɛ n'i y'a sigi tigɛ tɔgɔ ye ka fara la fili ni yɔrɔ min y'i diya i bɛ tila tuguni ka continuer k'a ko sɔgɔma ni wula fɛ fo tile 7 sɔgɔma ni wula fɛ fo tile 7 k'i to nin ko la ka min sɔgɔma ni wula tile 7 n'ala sɔnna ma o siri bɛ b'u kan pewu i bɛ lafiya ka fɛn dɔ sɔrɔ ka kɛ fɛn dɔ ye ka bɔdaw sɔrɔ a ye fɛn fɛn bɛna kɛ ala y'a jaabi dɔ la ala k'an diya n'a ye assalamu alaikum